Suratul falaq. Nin ye fajiri kɛnɛ o tili da ye. Makiyatun. Makan sura don. Wa ayatuha. Ayaw jate. Khamsun. Aya 5 don. Bon, ale sura in ani sura min bɛ d'a kan, awa mafilali dɔ y'a kɛ makan suraw ye, dɔ y'a kɛ madina suraw ye. Bon, a bɛ se fana kuranna sura dɔw bɛ yen, o jiginna siɲɛ 2, olu bɛ se ka kɛ o sura dɔ ye. Ciden ka madina taa, o y'a sɔrɔ sura ninnu bɛ yen. Bon, a fɔra k'a fɔ Labid ibn Asam, yahudiya cɛ in, a n'a denmuso jɛra ka kɔrɔti dilan k'a bila ciden na sallallahu alaihi wa sallam. Bon, o kɔrɔti in, a ye ciden sɔrɔ fana alayhi salatu wa salam. Bon, k'o de la sura 2 in jiginna ni ka ciden furakɛ ka bɔ kɔrɔti ninnu na. Bon, a bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ sura ninnu tun bɛ yen ka kɔrɔ, mais bana in kɛra tuma min na, sura ninnu jiginna tugun ka na ciden furakɛ ka bɔ awa kɔrɔti in na, i n'a fɔ dɔw y'a fɔ cogo min na. Dɔw fana yɛrɛ ma o kɛnɛya, nka Labid ibn Asam kɔni, u ye kɔrɔti in baara. N'i y'i kunkolo pɛngɛ, siburuburu bɛ bɔ a la, pɛngi ni siburuburu ani tamarɔcɛ fɛɛrɛ, u y'o de dilan dilan cogo dɔ la ka kɔrɔti baara la ciden tɔgɔ la ka taa bila kɔlɔn dɔ kɔnɔ. Bon, ka kɔlɔn in datugu. Bon, kɔrɔti in, a ye ala sɔrɔ dabalijugu, a ye ciden sɔrɔ, astafurula, a ye ciden sɔrɔ ni ala ka diɲɛ ye, sabu kɔrɔti se t'a ye, dabalijugu se t'a ye, sɛtani baara don. O bɛ se ka a bɔn mɔgɔ dɔ bɔn a na siɲɛ joli, a t'i sɔrɔ. Dɔ fana b'i bɔn siɲɛ kelen dɔrɔn, a b'i sɔrɔ. Nka silamɛ de kana bila i hakili la k'a fɔ se b'u ye ka se ka maa bana wala ka maa faga k'a sɔrɔ i so ma se, i don ma se. O tɛ se o la. Kɔrɔtibaarakɛlaw, n'u ka baara y'i sɔrɔ dɔrɔn, ani ala ka latigɛ de bɛnna. N'u sera k'i faga dɔrɔn, i si bannen don. U sera k'i bana dɔrɔn, a y'a sɔrɔ bana in sɛbɛnnen don i ka ko la. Wa n'i b'a furakɛ fana, kana wuli ka s'u ma dɛ, k'a fɔ olu mun y'a bila i la, a fura b'olu de bolo. N'i ser'u ma dɔrɔn, i n'u bɛɛ kɛra kelen ye. I b'i ta ɲɛɲini furakɛ cogo wɛrɛ la min dɛgɛlen don ye. Wala sura 2 in k'o jiginna ciden ka nin kɔrɔti in na. Sabu a ye ciden sɔrɔ cogo min na sallallahu alaihi wa sallam, a tun bɛ kɛ a ɲɛna k'a ye fɛn dɔ kɛ k'a sɔrɔ a m'a kɛ, wala a bɛ kɛ a ye fɛn dɔ, a bɛ kɛ a ɲɛna k'a ye fɛn dɔ fɔ k'a sɔrɔ a m'a fɔ. Ah bon, ciden dalen ka sunɔgɔ alayhi salatu wa salam, malika 2 de nana ma, Jibrila ni Mikaila. Kelen sigira kunyanfan fɛ, kelen sigira senyanfan fɛ. Ah, kelen ɲininkali kɛ ko mun de bɛ cɛ in na? A ko cɛ in, k'a dabalilen don dɛ, k'u ye kɔrɔti de b'a la. E ko jɔn? Ko Labid ibn Asam n'a denmuso. Ko kɔrɔti bɛ min? K'a bɛ karisa ka kɔlɔn kɔnɔ. Aa, o ciden kulunnen min kɛ, sabu ciden mana min ye sogo la, o ye cikan de ka bɔ ala ye. O ciden ale ninnu wele, a ko fɛn min bɛ n na, ko n y'a sogo dɔn, ko a ye na n ka taa. O taara sinsan in kɔnɔ ka taa kɔlɔn in dayɛlɛ. O y'a sɔrɔ sinsan in yɛrɛ, kɔrɔti in juguya fɛ, fo ka sinsan yiri bɛɛ yɛlɛma. O ye kɔlɔn in, y'a sɔrɔ kɔlɔn ji a bilenna komi jabɛji, kɔrɔti in juguya fɛ. U y'a labɔ ka kɔrɔti in bɔ, i y'a sɔrɔ tafo 11 don. Ɔ, kuranna sura 2 in fana ye aya 11. Bon, ciden n'a ye aya kelen kelen kalan, kelen bɛ fɔni. N'a ye kelen kelen kalan, kelen bɛ fɔni. O bɛ tila aya 11 na dɔrɔn, ciden kɛra komi foyi t'a la. Wala i ye kɔrɔti in tiɲɛ, awa ka a tunu. Ɔ, ciden sallallahu alaihi wasallam, awa a nana min kɛ, Aisha ko e ko mun na ma a ye kɔrɔti in to yen? A ko ni ale nana n'a ye kɛnɛ kan, a kana kɛ juguman sababu ye k'a jɛnsɛn mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ. Sabu kojugu ni bɛɛ ko n k'a filɛ, n k'a filɛ, dɔ b'a dege, o dɔ b'a essayer dɛ. N'i ye juguman ye dɔrɔn, a tiɲɛ de k'a a sila tunu. Aa, a ye b'a kana caya. N'e y'a tunu ka ban, ni min b'a fɛ k'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ, o tɛna ye dɛ. Sabu maa caman bɛ jama na, awa n'o ko n k'a filɛ, n k'a filɛ, hakilila wɛrɛ de b'o la. A dɔw bɛ sɔn k'a ladege. Wala ciden ko ale siranna a kana na juguman jɛnsɛn mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ. Ciden y'a ala tunu ka kɔlɔn datugu. Ɔ, o aya ninnu, sura ninnu de ye nin ye. Nka kabini u jiginna kɔni, ciden sallallahu alaihi wasallam, su su a kun tɛ da f'a k'a tɛgɛ 2 fara ɲɔgɔn kan ka tu kɛ a kɔnɔ. N'a ye tu kɛ, daji tɛ bɔ dɛ. U bɛ sɔrɔ ka qul huwallahu ahad kalan, ka qul a'udhu birabbil falaq kalan, ka qul a'udhu birabbin nasi kalan, sura 3 in. N'a y'u kalan ka tila, a b'a ta a kunkolo a fan bɛɛ, k'a fari fan bɛɛ salon n'a ye, a tɛgɛ bɛ yɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ, b'o bɛɛ salon siɲɛ kelen. A bɛ tila ka segin a kan ten k'a fan bɛɛ salon n'a ye siɲɛ fila, ka tila ka segin a kan ka a fan bɛɛ salon n'a ye siɲɛ saba. Su su a tɛ da n'a m'o kɛ. K'a to i b'o kɛ, kɔrɔtɛkɛla ka dabali tɛ dɔnyɔrɔ sɔrɔ i la. Ala b'i tanga o ka dabali la. Nka o kɔrɔ tɛ Ala ye min latigɛ ko o bɛ se ka bali dɛ. N'Ala ye min latigɛ o don na, i yɛrɛ bɛ ɲinɛ i ka zikiri in kalanni na. Ala k'an bɛ sɔn. Ka kelen kelen kalan siɲɛ saba. Ayi, hadisa lakala cogo min na, o de ka saba de kalan k'i fari bɛ salo n'a ye. Ka siɲɛ saba kɛ o cogo la. Awɔ, ka siɲɛ saba kɛ o cogo la. Kɔrɔtɛbala baarala, e ka taa furakɛ a fɛ. Ne taara k'a k'i salo, a b'i salo ni kan min ye, e t'o dɔn. A bɛ min fɔ, e t'a dɔn. Sabu ale yɛrɛ tɛ silamɛ ye, a bɛ saloli kɛ ni min ye, e t'a dɔn. Bon, salo de ni i bɛ sɔn maa de k'i salo, a b'i salo ni kuranɛ aya ye, bala ciden ka duwawu, Ala kɔfɔ saloli bɛ kɛ n'olu de ye. Silamɛ sɔnna dɔw ma. Nka fɛn min ye nɛniniw ni kumajugu ni dalajuguyaw ye, saloli tɛ kɛ n'o ye. E dun mana taa k'a fɔ a b'i salo ni min ye, k'a ko i salo kan fɔ fɔlɔ, i k'a mɛn. Kɔrɔ ni salo bɛ sɔn? A tɛ sɔn dɛ. Ne hakili ale bɛna bɛɛ de. Ale bɛna bɛɛ de ye o. I kana sa. Wala kɔrɔtɛtigi fɛ. Sabu ni kɔrɔtɛ baarakɛla ni o ye kɔrɔtɛ kɛ, ne fana k'i bɛ taa furakɛ o fɛ, e na min y'a bila i la, a bɛɛ ye cogoya kelen. Nka n'a sɔrɔ sisan dɔn e b'a fɛ ka a furakɛ ni azikaru ye, i n'a fɔ ciden ka duwawu ninnu, kuranɛ aya ninnu, i yɛrɛ b'i yɛrɛ salon n'a ye, walima n b'i salon ni olu ye, i ka taa olu fɛ, baasi t'o la. A bɛ dugu de kalan, a bɛ kuranɛ ayaw de kalan k'i salon n'a ye, baasi t'o la. Wala a tigi bɛ yiri de bɔ k'a d'i ma, nin tobi i k'a min, nin tobi i ka kɔ a la, baasi t'o la. Nka n'u ko nin de ye dabali kɛ, bon, a fura bɛ sɔrɔ nin bolo, n'i taara dɔrɔn a bɛ e bila sɛtanɛ sɔnni in de la o. A tɛ se ka yiri ta k'a d'i ma dɛ. Na ni dɔnɔnkɔrɔbilen ye, wala na ni bankɔrɔnin finman ye, i bɛna fɛn dɔ de d'a ma. Ale t'a fɔ e k'a kantigɛ, nka ale yɛrɛ de b'a kantigɛ a ka fɛnkɛ. Kɔrɔ a tɛ bɛn e ka i ka s'a ma yɛrɛ. Tant que ni a fɔra e yɛrɛ k'a fɔ o de ye baara in kɛ, e yɛrɛ man kan ka s'a ma tugun. N'i sera ma dɔrɔn, ani baarajugu kɛbaa bɛɛ ye kelen. Ala k'an bɛ sababu ma. O y'a dama baraji ye, nka ciden ta in t'o ye sallallahu alaihi wasallam, baasi t'o la. K'i fari salo n'a ye siɲɛ kelen, sɔra ninnu ye, baasi t'a la. Nka ciden tun b'a kɛ siɲɛ saba de. O de dafalen don. N'a ko k'i ka taa yiri dɔ yira la, i ka t'o tigɛ, o baasi kɔni. Baasi t'o la. Fɛn dɔ bɛ yen nɔ, hali n'a bɛ bɛn, e k'a to yen, o de ka ɲi. Ko dɔ kama. Ko dɔ kama. E b'a dɔn nin ye kɔrɔti baarakɛla de ye. Ale bɛ kɔrɔti bila mɔgɔ la. Bon, e ka taa fɛ yɛrɛ k'a fɔ n ka nin bana in bɛ furakɛ ni juma ye, a k'a fɔ nin yiri in don. Sabu n'e bɔra yen, a bɛna a ɲɛfɔ mɔgɔw de ye o, kari yɛrɛ bɛna fura ɲini anw fɛ o. Lagosi ma s'i ma wa? Kari b'a fɔ k'a kana se anw ma, ale yɛrɛ bɛna fura ɲini anw fɛ yan nɔ. N'a kɔnɔ ganna ko ko la, a bɛ se anw ma. A bɛ o b'o de kɛ o. Morikɛnɛw b'o de kɛ mɔgɔw la. N'u ka ci b'i la, n'u y'i wele kana taa dɛ. Morigana n'a y'i wele ka taa kaso k'a ka ci b'i la, kana taa dɛ. N'i taara dɔrɔn i bɔtɔ, mun nan'i sɔrɔ yen, i ni fɛn bɛɛ bɛnna sira la. Ko kari yɛrɛ k'u nana ma ko dɔ la o. Olu fana bɛ se yan dɛ. O bɛ dugawu de la o. N'u ye ci bila i ma, fitiri mana sali i ka se ma, i kana lajɛ ko ci wɛrɛ don dɛ. A b'a fɛ ka kiliyanw de sɔrɔ nin ye. O b'a sɔrɔ ni dɔw saratilen don. N'i sera a ma fitiri kɔfɛ, i bɛna dɔw sɔrɔ yen nɔ. E kun t'a fɛ i n'olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ ale fɛ. I bɔtɔ ni dɔw bɛ bɛn. Bon, a bɛ e de jira olu la. Aw tɛ ko kalama koyi. Ninnu yɛrɛ bɛna u taw ɲɛɲini an fɛ yan nɔ. Ninnu bɛɛ bɛna yan nɔ. Bon, ne yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ min ka baara ye kɔrɔtɛ baara ye. E bɛ taa i ka fura ɲini o fɛ cogo di? N'i kɔni bɛ se tiɲɛ don, n'a ye yiri gansan d'i ma, fɛn t'a la. A yiri f'u ye ka taa yiri ɲini, yiri tobi ka i furakɛ n'a ye, baasi t'a la. Nka i kana s'a ma yɛrɛ dɛ. I mana s'a ma dɔrɔn, a b'i kɛ chantillon de ye mɔgɔ tɔw ye. A bɛ kɛ jan de y'a bolo, a bɛ mɔgɔ tɔw fɛlɛ n'e ye ko kariw yɛrɛ bɛ na anw fɛ yan nɔ, kariw yɛrɛ bɛ na anw fɛ yan nɔ. Naam. نزلت. Sura in jiginna بعد سورة الفيل. Wa samaw ka sama ka sura kɔfɛ, an tɛmɛna ka kɔfɛ. بسم الله. Sura in daminɛ na Ala tɔgɔ ye, Ala min ye الرحمن hinɛ labɔlen tigi ye, الرحيم. Ala min ye hinɛ kɛlen tigi ye. قل أعوذ برب الفلق. O de k'a fɔ n bɛ tanga ɲini kɛ ni fajiri kɛnɛ o maari ye, masa min bɛ fajiri kɛnɛ in ci. Su mana ko, fan bɛɛ bɛ kɛ dibi ye, a bɛɛ bɛ finya. Nka ni fajiri bɛ se, i b'a ye kɔrɔ in yɛlɛn bɛ bɔ ka dibi ɲɔni ka bɔ yen, ka sin ka kɛnɛ fara. Jɔn de b'o kɛ? Ala ko farali tigi, n bɛ tanga ɲini kɛ n'o ye. O b'a jira k'a fɔ farali tigi ye jɔn ye? Ala. Tanga bɛ ɲini ni Ala de, tanga tɛ ɲini ni fɛn wɛrɛ. N'i ye fɛn wɛrɛ mara ko o b'i tanga ka ban, o de bɛ k'i ka Ala filanan ye. O kɛra sɛbɛn ye o, o kɛra tafo ye o, o kɛra bagan ye o, o kɛra ɲɔgɔnna ɲɔgɔnna ye. Ne jigi de b'o kan dɔrɔn k'o de b'i tanga, o de filɛ ka Ala filanan ye. O b'a fɔ ko Ala dɛmɛna, tiɲɛ tɛ dɛ, Ala dɛmɛna tɛ foyi ma, foyi tɛ Ala dɛmɛ. Ala kelen de b'a ka baara kɛ. N b'a f'i ye fana ko Ala tɔgɔ dɔn, tiɲɛ kuma tɛ dɛ. O ye mɔgɔw nɛgɛnni kan de ye k'i sɔrɔ, n'o tɛ Ala tɔgɔ ko tɛ dɛ. N'i ma dara, i ta in fara k'a lajɛ, n'i ye min sɔrɔ a la, i kana fɔ a ɲɛ. Ala tɔgɔ tɛ dɛ, u bɛ nkalon de tigɛ mɔgɔ bolo. Anw ta ye kuranɛ dama de ye, anw ta ye Ala tɔgɔ dama de ye, tiɲɛ kuma tɛ dɛ. Moriganaw bɛ sɔn fɛn sugu bɛɛ ma. N'i y'a dayɛlɛ, i bɛ kabako ye. Taa i ta fara i k'a lajɛ, i bɛ kabako sɔrɔ a kɔnɔ. A dɔw yɛrɛ, hali n'i ye Ala tɔgɔ sɔrɔ a sɔrɔ a kɔnɔ, i b'a sɔrɔ a sɛbɛnnen don a ɲɛjugu kan. Dɔw b'a sɛbɛn a kɔ kan, dɔw b'a sɛbɛn ni jeli ye, dɔw yɛrɛ b'u ta sɛbɛn ni sugunɛ ye. Nin bɛɛ b'a la. O la tangani tɛ kɛ ni foyi ye fo Ala. Qul a'udhu birabbil falaq, o ye Ala de. Qul a'udhu birabbin nas, o ye Ala de. Ka fɛn dulon i ka bon kɔnɔ k'a b'i tanga, tiɲɛ kuma tɛ. Ka fɛn n dɔ i ka du kɔnɔ k'a datugu, han, k'o bɛ du tanga, tiɲɛ kuma tɛ. Ka taa fɛn dɔ foro kɔnɔ k'a bɛ foro tanga, tiɲɛ kuma tɛ. Han, k'a bɛ kɔnɔ daw minɛ, k'a bɛ kɔnɔ dasiri, kɔnɔ t'i ka ɲɔ dun, nin bɛɛ nkalon. Bɛɛ ye hadamadenw nɛgɛnni kan ye k'o dun. Tanga ɲini bɛ kɛ ni Ala de, i bɛ jigi da Ala de kan, Ala de bɛ maa tanga. Tiɲɛ kumaw tɛ dɛ. Ko a fɔ n bɛ tanga ɲini kɛ ni fajiri kɛnɛ ci masa ye, n'o de ye Ala ye. من شر ما خلق. Ka bɔ fɛn fɛn tɔɔrɔ ma ni Ala y'o dan. ومن شر غاسق إذا وقب. Ani ka bɔ dɔnba bɛ tɔɔrɔ ma tuma min na n'a dibi dɔnna, o ye su ye. Ni su dibi dɔnna, a fɛn caman bɛ bɔ dɛ, tɔɔrɔ fɛn caman bɛ bɔ su fɛ. Jugumankɛla caman bɔ kuma ye sufɛla ye. O la Ala de b'i kisi kungobaw la, siraw kan, dibi la. Tɔɔrɔ fɛn ka ca dɛ, buntɛnɛw bɛ yen, saw bɛ yen, jinɛw bɛ yen, han, jugumankɛla caman bɛ bɔ su fɛ. Wa Ala de bɛ se ka maa kisi o ma. I k'a fɔ Ala, i k'an kisi su dibi mana dɔn, fɛn fɛn bɛ bɔ, i k'an kisi a bɛɛ tɔɔrɔ ma. ومن شر النفاثات. Ani ka bɔ totolikɛbaa musow tɔɔrɔ ma. في العقد. Tafo la, muso min bɛ totoli kɛ tafo la, sabu kɔti baarakɛla a muso de ka ca, kɔti baarakɛla a muso de ka ca. Ciden ko fɛn o fɛn n'i y'a kuru ka to k'a la, i ye kɔti kɛ. Fɛn fɛn bɛ kuru ka to k'a la, kɔti baara don. Ɔra kana sɔn maa ma wolo dɛ, hali maa min b'a ka fura kɛ o cogo la, i sen bɔ a ka furako la dɛ. N'i ye fɛn kuru dɔrɔn ka tutu k'a la, i ye dabali de kɛ. Komi a musoman de kun ka ca, ɔra Ala fana ye o de fɔ. Wa hali bi a musomanw de ka ca. N'i y'a ye muso ni muso t'a kɛ, i b'a sɔrɔ a ɲinibaa ka ca muso de la. Dabalijugukɛlaw, i b'a sɔrɔ a muso de ka ca. Moriganaw, domaw, mun bɛ don o kan, muso de ka ca. Ni a kelen jiginna dugu kɔnɔ dɔrɔn, i b'a muso ye aran na nɔfɛ, u bɛ turu la, dɔ bɛ bɔ, dɔ bɛ dɔn, dɔ bɛ bɔ, dɔ bɛ dɔn. A yɛrɛ ka kungo, a musow ka kungo, n k'a fɔ a denw kungo, a mɔdenw kungo, u b'u samara dɔ kana, u tɛ kɛ u ya fana koyi. K'a fɔ n taara nin na mako ma dilan, ni dɔ wɛrɛ nana o bɛ don o fana kan. Mako ma dilan, ni dɔ wɛrɛ nana o bɛ don o fana kan. Ala k'an bɛ sababu ma. ومن شر Ala k'an bɛ sɔn. An bɔra o kuma la sisan ko i bɛ taa maa min ma a ka i bɔrɔ, n'a sɔrɔ i dalen b'a tigi ka silamɛya na, i bɛna dɔn a fɔ, i b'a dɔn k'a fɔ nin tɛna kuma jugu fɔ k'o fɔ a ka tulu la k'a di yan n k'a mɔ. Nka ni maa min e dalen t'a ka silamɛya na, a bɛna taa min kalan fura in na, e t'a dɔn ɲuman don wala juguman don. Ciden sallallahu alaihi wasallam a tile la, ni fɛn fɛn silamɛyara, n'i ye bɔrɔlikɛla ye, ciden b'a fɔ i ka bɔrɔlikan fɔ fɔlɔ n k'a mɛn. N'i y'a fɔ ni ciden y'a mɛn ni kuma ɲuman don, ɔ ciden b'a fɔ e ka tɛmɛ i ta fɛ, juguman tɛ nin na, a fɔra banna. Ɔ ni juguman don, ciden b'a fɔ a ye nin dabila i silamɛnen kɔfɛ. Bon, ne yɛrɛ kɔni dalen bɛ min na ko o ta tɛ juguman ye, baasi t'o la. Nka e sigalen bɛ min ta la, ani i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ min t'a ye, kana s'a ma, i ta furakɛ cogo wɛrɛ la. Fɛn fɛn azikaru ninnu ye, boroli bɛ kɛ ni mun ye? Fɛn fila dɔrɔn don sariya la. Min bɛ kɛ ni kuranɛ ayaw ye, ciden ka duwawu ye, kuma ɲumanw ye, sariya sɔnna dɔ ma, baasi t'o la. Mun bɛ kɛ ni kuma jugu ye, nɛniw ye, filankafoya kumaw ye, o haramuyalen don, kan'a kɛ. Filankafoya yɛrɛ don, kan'a kɛ. Bon, e dun nana maa min ma, e b'a dɔn filankafo don, kafiri don, silamɛ tɛ, a bɛna bɔrɔli kɛ ni kan min ye, e t'a dɔn. N'i ko a k'a kɛ e la, a b'a kɛ dɛ. E bɛ se k'a fɔ ɲuman don wala juguman tɛ, juguman don, o de ka di yɔrɔ dɛ. O de filɛ an ko morikɛla ninnu ka sɛbɛn ninnu, u bɛ mɔgɔw nɛgɛ ni min ye ko kuranɛ aya don, e fana bɛ taa ko kuranɛ aya don, k'a sɔrɔ o tɛ kuranɛ aya d'i ma. Jinɛ tɔgɔ ni sɛtanɛ tɔgɔ de bɛ k'a kɔnɔ, kuntanko de bɛ don a kɔnɔ. Bon, ne y'a minɛ k'o don i la, i taara sa k'o to i la, i ɲɛna ko kuranɛ don, ja kuranɛ tɛ, i bɛ taa sa filankafoya la. Fɛn min kɔni jɛra i ye, o kɛ, min ɲaamina i ma, o to yen, siga tɛ min na, o y'o de ye dɛ. N'i kɔni b'a dɔn silamɛ tɛ, kafiri don, jɔsɔnna don, bolitigi don, ayiwa a ka fɛ furakɛli, i yɛrɛ kɔlɔsi dɛ. Namara tɛ min na, o y'o ye. Fura kari k'a d'i ma, fɛn wɛrɛ t'a la, baasi t'o la. Taa nin fura in kari, baasi t'a la. Nka n'a donna a tutu in ni a saloka in ni a fɛn wɛrɛ la, a fɛ yɔrɔ bila dɛ. N'i m'a bila, a b'i kɛ kalan ye. ومن شر النفاثات في العقد. Ani ka bɔ tutulikɛlaw tɔɔrɔ ma ka fɔ o la. ومن شر حاسد إذا حسد. Ani ka bɔ hasidi bɛ tɔɔrɔ ma tuma min na n'o y'a ka hasidiya kɛ. Hasidiya jogo juguba don, n'a bɛ maa min na, i k'a dabila joona, n'o tɛ baara ɲuman t'i bolo. Hasidi ale bɛ ala yɛrɛ kɔntoro de la. Ala ye hɛrɛ min kɛ maa min ye, e t'a fɛ ka o hɛrɛ ɲɛ a bolo, a ka tiɲɛ ale ma hali n'e m'a sɔrɔ, o de ye hasidiya ye. Ciden ko sala salam ko hasidiya a bɛ maa ka baara ɲuman dun de, komi dɔgɔjalan tasuma b'o dun cogo min na. Dɔgɔjalan mana caya cogo ni tasuma kara la, o b'a bɛɛ jeni yɔrɔ kelen. Wa ni hasidiya b'i dusukun na, i tɛ maa wɛrɛ ka hɛrɛ fɛ f'i yɛrɛ ka hɛrɛ. Wala i tilama baara ɲuman tɛ t'i bolo, n'i ye bato fɛn fɛn kɛ, a bɛɛ tiɲɛnen don. Wala ala i k'an kisi o tɔɔrɔ ma.